Ka foli lase an lajɛbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati la kunnafoni kumabaw minnu bɛna walawala Malikura kunnafoni kɛnɛ kɔnɔ bi tarata in na mɛ kalo tile 28 san 2024 filɛ nin ye ninnu ye. Ka kɛɲɛ ni furancɛ fanga taabolo bayɛlɛmali san sabanan ye n'a bɛ bɛn mɛ kalo tile 24 ma M5 RFP ye laseli sɛbɛn labila min kɔnɔna na u ye a jira k'a fɔ ko malidenw ye dankariliw minnu bɛ kan ka waliya bɛnkan sigilen na olu ni furancɛ fanga cɛla la seere ye ka da o kan u ye a jira k'a fɔ fɛnɛ ko fɛn caman de bɛ kan ka waliya nin waati ninnu kɔnɔna na min tɛ kan ka sara Mali premier ministre la yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ye wele bila Ibrahim Sogoba ma a b'an bolo nɛgɛ kan yan nɔ ale ye kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Bamakɔ an n'a bɛna baro kɛnɛ sigi kan sisan jɛmukan kɔnɔ. Alana ye Alina Chad premier ministre kura ye laseliw kɛ a ka gouvernement fɔlɔ kan tɛnɛndon na laselikan minnu bɛna dansigi kɛ san 3 sɔrɔdasi fangaw la a danatigɛli sɛbɛn minnu kalanna forobajakansow kan bɛ a jira k'a fɔ Mamata Idris Déby Itno ka kɔkɔrɔdonbagaw caman de bɛ a ko kɔnɔna na a ministre 35 cɛla la 23 ɲɔgɔnna ye kɔrɔlenw ye minnu tun bɛ gouvernement kɔrɔ la. Dɔ farala sanji fiɲɛ kasaramaba min bina l'Amérique kɔkɔduguyan fanfɛlaw kan mɔgɔ fagataw jatew kan k'a kɛ 21 ye ka da marakɛlaw ka laseliw kan tɛnɛndon na waati kelen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko fiɲɛ ni kasaraba in kun dalen bɛ jamana kɔrɔyan fanfɛla sigidaw kan. Rusi ye a sɛbɛntiya tɛnɛndon na k'a fɔ k'u ye drone dɔ gosi Moscou dafɛ ka da o kan u ye jamana pankurun jiginyɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen datugu lɛri kelen ɲɔgɔnna kɔnɔna na mɔgɔ kelen fagara ani ka saba jogin Ukraine ka drone ka gosili dɔ senfɛ tɛnɛndon na ka taa Ukraine ani Rusi dancɛ la u ka marakɛlaw ka fɔ la. A y'aw bisimila an ka kɛnɛ nin kɔnɔna na. Mali premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga baarakɛɲɔgɔn welela bɔgɔ jeninen kan kunun tɛnɛ na Furuba gundo lakana baarakɛlaw fɛ tile damadɔ dɔrɔn gafe dɔ bilali kunnafoni siraw fɛ min kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'u ye lagosilikanw ta ka ɲɛsin sɔrɔdasi fangatigiw ma Mali kɔnɔna la. Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn. Boubacar Traoré ye bolonɔ bila kunnafoni sɛbɛn dɔ la min bɔra jumadon min bɛ kolonɛlu ka la fangala san damadɔ wɛrɛw kɔnɔ kɛlɛ kosɛbɛ. Cika nin jirala ko a bɔra M5 RFP la n'o ye faso jama ka farankan fasodenya kulu n'a bɛ wele ko Mouvement du 5 juin Rassemblement des forces patriotiques kulu la min tora kantigan la fanga ɲɛmɔgɔw ma. Nga dalilu si t'a jira ko Choguel Kokala Mayiga ye o kɔnɔko sinsin. M5 RFP ye tɔn ye min tilalen don kulu ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ. O cika nin y'a ye kosɛbɛ ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ka faranfasi min bɛ fanga ɲɛmɔgɔ u ni kolonɛliw cɛ minnu y'a sigi fanga na san 2021. Boubacar Traoré minɛna a ka bureau kɔnɔ fanga ɲɛmɔgɔw ka baarakɛyɔrɔ sigiyɔrɔ la a ka kulu mɔgɔ dɔw y'o fɔ. Sɛgɛsɛgɛli lakanabagaw n'o ye sécurité d'État olu bɔra n'a ye mobili dɔ kɔnɔ ka taa yɔrɔdɔnbali dɔ la. Somɔgɔw fila y'a ka minɛni sɛmantiya AFP ma. Sɛbɛn nin bɔra foroba la jumadon o bɛ kɔrɔfɔ ko kolonɛli minnu bɛ jamana nin kunna olu minnu donna lakana ni politiki gɛlɛya juguba dɔw la k'u kɔrɔta ka se général Jalatigi jɔyɔrɔ ma ani ka kumaɲɔgɔnya daminɛ ni jihadikɛlaw ye. Ayiwa ka tɛmɛnen ni laselikan kelen nin ye a yirala k'a fɔ ko furancɛ fanga ka kɛɲɛ ni furancɛ fanga taabolo bayɛlɛmaliw ye san 3nan n'a bɛ bɛn mɛ kalo tile 24 ma. M5 RFA ale ye laseli sɛbɛnw labila min kɔnɔ u ye a yira k'a fɔ ko Mali jamanadenw ɲɛ bɛ dankariliw la minnu b'a kan ka kɛ ka ɲɛsin u ka sigili bɛnkan nin ma ka olu seere ye. Ayiwa kan bɛɛ min n'a a tun bɛ M5 RFA ani sɔrɔdasi fangatigi ninnu u ni ɲɔgɔn cɛla la. Ayiwa yaasa an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la jɛmukan daminɛ na an y'a fɔ aw ɲɛna an ye wele bila Ibrahim Sogoba ma ale ye journaliste ye kunnafoni sɛnsɛnla don politiki hakili jagabɔkɛla don a b'an bolo nɛgɛ kan Ibrahim ni tulo b'an na i bisimila an ka kɛnɛ kan an ka foli b'i ye. Ibrahim Sogoba. Alhamdulillah. Ok, an ka foli b'i ye
awa sisan aywa an bɔra sisan ka Mohamed Touré ka laselikanw mɛn awa e yɛrɛ bolo mun de kama Buba Traoré ale minɛna aw y'a fɔ cogoya min na Boubacar Traoré ale minɛna kunu a ka bureau la primature la kunnafoni kun dama b'a la a ka ca kosɛbɛ nka n'i y'a jateminɛ i y'a ye k'a fɔ ka mémorandum min publiera le 24 mai o kunbaba an bɛ se ka an siga o la o kɔnɔna na fɛn dama b'a kɔnɔna na min b'a jira k'a fɔ min ma taa jamana ɲɛmaaw jimisira fɛ kosɛbɛ o fɛn fɔlɔ ye min ye a bɛ jira k'a fɔ ko M5 b'a wajibiya u ko k'u b'a exiger jamana ɲɛmaaw kan u kana walew kɛ wale min b'a to jamana bɛ se ka gɛlɛya dɔw sɔrɔ nin waati in na ka da kan o ti bɛn jamana ma ka tila ka ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ko nous demandons aux autorités ko u bɛ wale minnu kɛ yaasa yurugu bɛ se ka kɛlɛ ka kɛ sababu ye k'o wale ninnu continuer i n'a fɔ o wale ninnu jɔlen don M5 RFP tendance premier ministre ɲɛkɔrɔ cogoya min na sabanan ye min ye u y'a jira k'a fɔ ko u b'a ɲini k'a fɔ ko waati dɔw la i b'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ to ka ɲamatunu waati dɔw la ka sɔrɔ ɲamatununi ma dɔn kosɛbɛ ko ka ɲɛɲinini kɛ ka se ka o baara ninnu jɔ nka ni kun damadama ninnu de b'u ka kuma kɔnɔna na o de y'a to an bɛ se k'a ye k'a fɔ ko minɛni an bɛ se ka a gulo o la yala e yɛrɛ bolo sisan kɔlɔlɔ bɛ M5 RFP tɔnden ninnu kan ni bɛnbaliya ninnu la faso ɲɛtaw kan wa alors kɔlɔlɔ bɛ se ka k'a la fan dɔ fɛ ka d'a kan ni i ye nin tendance yɛrɛ jateminɛ nin yeelen don min na o ye an ka jamana kotigi ɲɛmɔgɔ ye ale ka tendance na bɛɛ b'a dɔn ko M5 tendance y'o 3 ye M5 tendance Mali kura dɔ bɛ yen o fana ni ninnu tɛ kelen ye ni nin nana kɛ tan na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya dankɛnɛmaya min b'a jira k'a fɔ ko M5 RFP tendance kotigi ɲɛmaa k'a ni jamana ɲɛmaaw minnu ye finitigilakaw ye k'a fɔ ko est-ce que bɛnba b'u ni ɲɔgɔn cɛ gafe in yɛrɛ bɔli bɛ o dankɛnɛmaya dɔɔni kɛnɛ kan o de y'a to an b'a fɔ k'a fɔ ko gɛlɛyamisɛnnin dɔɔni bɛ sɔn ka k'a ko la bon nin waati in na dansagokɛlaw bɛ u yɛrɛ la Mali jamana kɔrɔyan fan camancɛ yan fanfɛla la ani sigida wɛrɛw la e yɛrɛ bolo sisan solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ teliya la yaasa mɔgɔw ka se ka tugu ɲɔgɔn na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a nafa bɛ se ka se jamana ma alors i y'o min fɔ o ye tiɲɛ ye ka d'a kan wulikajɔ caman bɛ sen na nin waati in na kɔrɔnfɛ yan fan ani camancɛ yan fan fo ka na se jamana worodugu yan fan ninnu ma nka nin waati in na pour que o ka se ka ɲɛ sɔrɔ fo a bɛ fɔ minnu ma ko acteurs politiques olu k'u fara ɲɔgɔn kan n'u farala ɲɔgɔn kan u ka se ka o kumakan ta kelen ye ka d'a kan an bɛ waati min na sisan crise de confiance de bi a kɛra i n'a fɔ o sigilen don u ni ɲɔgɔn cɛ n'u sigilen u ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ ko fila ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ a bɛ gɛlɛya bon gɛlɛya dun bɛ cogoya min na sisan kabini an bɛ san 10 ni kɔɔri la sisan kabini 2012 fo ka na se sisan ma a jira k'a fɔ wagati min na ni malidenw fara-farala a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya ni juguya nka ni malidenw farala ɲɔgɔn kan waati min na o waati ninnu de la i y'a ye k'a fɔ se dɔɔni bɛ sɔrɔ ni fara ɲɔgɔn kan ma kɛ a bɛ gɛlɛya k'a fɔ ko an bɛ se ka se jatigɛwale kɛbagaw an ka foli b'i ye nin tun ye Ibrahim Suguba kumakanw ye Mali kura kɛnɛ kan kun bɛ k'a ka hakilinaw di fɛn min ye M5 RFP kɔnɔna bɛnbaliyaw ani u ka cɛgɛlɛ min minɛna ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye mɛ kalo tile 25 waati ninnu na dansagokɛlaw ye dankari juguba kɛ Jalasagu dugu kan ka taa Mali camancɛ yan fanfɛ marayɔrɔw la a sen fɛ mɔgɔ 19 ɲɔgɔnna de bɔnɛna u ni na a dankari ninnu taara bin sɛnɛkɛlaw kan u ka fɔ la ayiwa yala o waleya ninnu a tɛna kɛ jatigɛ ye ka bila sɛnɛkɛla ninnu kan ni samiya daminɛ ninnu waatiw la o de kama Mariam Traoré ale ye ɲininkali tɛnkunnen kɛ Mohamed Abdelahi El Kalila min ye lakana taabolo Sahel marayɔrɔw kɔnɔna la dɔnbaga lajɛ ye ani politikikɛla sɛgɛsɛgɛlikɛla don an k'u ka masala lamɛn Mohamed Abdel Al-Khalil an ka foli b'i ye. I ni ce ni baraji. An ka ɲininkali fɔlɔ bɛ tali kɛ min kan bi o de ye lakanabaliya min bɛ Mali jamana kɔnɔna la kabiri san caman. Lakanabaliya tɛ ka se ka ban Mali kɔnɔ. Jamana bɛ lahala min kɔnɔ sisan tiɲɛ don a bɛ mɔgɔ bila i k'i yɛrɛ ɲininka mais hali bi nin yɔrɔ in na an b'an ka wolomasiri tabaw fɔ n'o y'an ka sɔrɔsiw ye k'u fo k'u barikada u ka cɛsiri n'u ka jilajali la an n'u ka joli la jamana ye nin ko in kan ka maa siran parce que système talen d'u fɛ sisan n'o ye bamati kɛwale mɔgɔw ye bon mun kɛra Muruja a système bɛ ne hakili jigin en 2004
nema kan attaquer ni système kelen de ka véhicule kamikaze fla bla ka se Muruja kan de poste ma ka attaquer donc o kan ga yira ka fo anga surashu kan a zone kono kuma be anga yeleman do tagabolo la mo ngon be teme mo ngon be do ali front ka avion passant fait kuma be kle ko na se ka chien nani chien duru ni wera do ka se ko neutraliser jona quoi sinon ko en kono kera tiena armée jonjo fli o sera ka ko ka anga surashi che dama do kuna fona mudira ma hakila ulu ni tora la do banana anga kelenge se ba nye bi ambise ala barka la ambise a ko kɔni jatigɛ bɛ ka bonya ni ye jateminɛ kɛ kunɲɔgɔn laban in na jalasagokaw fɛ sɛnɛkɛla ma 19 ni bɔnɛna k'u to u ka sɛnɛ ɲɛbila baaraw la ka kɔn samiya ɲɛ o kɛra sababu ye ka maa caaman kɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala sɛnɛ bɛna se ka kɛ Mali jamana kɔnɔna la ɲɛna i n'a fɔ a kɛra cogo min na salon wa. I b'a dɔn terrorisiw ka baara ye nin baara suguya de ye ka jamanadenw jatigɛ u bɛ bin baganjɛnaw kan u bɛ bin sɛnɛkɛlaw kan pour que u n'u ka jamanatigiw kɔ ka si ɲɔgɔn ma donc ni lahala bɛ yɔrɔ min na sisan jamana de kan ka teliya i n'a fɔ dimi y'a ɲini u fɛ cogo min na n'o recommandation min kɛra assise la dialogue intermalien na u y'a ɲini u fɛ cogo min na u ka segin joona ka Mali sɔrɔsiw bila kan caman na ka kanw bɛ équipé ko fɛɛrɛw ka tigɛ joona mun ye ɲina sɛnɛ parce que samiyɛ sera ka bɔ o b'u ɲɛnabɔ cogo min na ne ka faamu na ka patrouille caya zone mun na n'a an ka cikɛda zone don ka patrouille caya ye duguma ani sanfɛ filanan mara n bɛ profiter ka micro fɛ k'a fɔ armée malien ɲɛna k'a fɔ état malien ɲɛna k'a fɔ n kun ye gafe dɔ bɔ gafe mun y'a tɔgɔ da n ko stratégie sécuritaire citoyenne pour un Mali stable a gafe in kɔnɔ n bɛ ka fɛɛrɛ caman fɔ a la fɛɛrɛ mun yɛrɛ fɛ n'a bilala sen kan jamana in bɛ lafiya bɛ n bolo n bɛna di fufalaki don parce que nin fɛn in filɛ cogo min na u b'a fɛ ka n'o ye terroriste ye n'u ka se ka kuma Amadu Kufani Yadagali donc u bɛna ni fɛɛrɛ de tigɛ i n'a fɔ n y'a fɔ kuma kɔnɔ cogo min na pour que ka jamanadenw jatigɛ ka tila ka jamana yɛrɛ mɔgɔw tɛgɛ tulomi an ka tila ka sɔn ka jatigɛ kɛwale ninnu ko hakilila miiri jugu min b'u la k'o kɛ mais n fɛ sɛnɛ bɛ se ka kɛ ni jamana ye patrouille caya sɛnɛ bɛ se ka kɛ. I y'a yira i ka kumaw la sisan ko jɛkulu maramafɛntigi ninnu ka baara de ye ko ka jamanadenw jatigɛ nka jatigɛli min bɛ taa se maa 1 maa 2 maa 10 ani kɔ ni bɔli ma a fɔ waati dɔ kuma ma se jamana ɲɛmɔgɔw ka u ka baaraw taabolo yɛlɛma walasa nin ko in yɛrɛ bɛ se ka ban cogo min na ka bɔ jamana kɔnɔ wa. fo mun ye an ka lakana taabolo stratégie b'u bolo fɔlen dɔ kan ka don a la o kɔrɔ tɛ ko stratégie man ɲi dɛ mais dɔ ka don a la madama se b'an ye sanfɛla la ka ban an ka se ka sanfɛla fana ka fanga ba d'o ma mais an bɛ mun ɲini armée fɛ toujours ka système falen an ka kɛ à la contre attaque mais an kana kɛ a kana cu an kan information ka passer ka population fana sen don ko in na parce que mɔgɔ ninnu tɛ se ka bɔ nin dugu ni fɛn ninnu bɛɛ la ka na k'a sɔrɔ ko population t'a kalama donc population ka se ka kunnafoni di mɔgɔw ma waati la joona joona pour que sɔrɔsiw bɛ se ka labɛn kɛ. Tchad premier ministre kura Alamai Alina ye laseliw kɛ a ka gouvernement fɔlɔ kan tɛnɛndon na laselikan minnu bɛ dansigi kɛ san 3 sɔrɔdasi fangaw la a danatigɛli sɛbɛn minnu kalanna jakan furubaso kɔnɔna na bɛ a yira de k'a fɔ awa ko ministre caman de ye Mahamad Idriss Déby Itno ale ka kɔkɔrɔdonbagaw ye ministre 35 cɛla la yirala k'a fɔ ko 23 de bɛ bɔ gouvernement kɔrɔ la minnu bɛ to u nɔ la. Awa ka tɛmɛ ni halisa an ka kunnafoniw ye ka taama sen fɛ yan l'Amérique jamana kan Kenya jamanakuntigi William Ruto ale ye sarankaniw kɛ VOA kunnafoni dila dɔw ma ka kɛɲɛ ni Kenya ani l'Amérique ka baarakɛɲɔgɔnyaw ye awa an ka Huba Abi ale lamɛn. I think AGOA is working pretty well. Ne hakilila AGOA bɛ cogoya min na sisan a tagacogo ka ɲi. Salon misali la Kenya jamana ale bɔra ni Ameriki $544 ye. O bɛ bɛn nafolo miliyari 780 minɛnw na minnu nana Ameriki jamana kɔnɔna la. Salen t'a la wa douane wari fɛnɛ t'a la. It is a window that gives us opportunity to expand. Ni ye fɛn ye mun b'a to anw yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ka baara kuraw dayɛlɛ an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw na. Ne hakilila salon an ye baara 12 o de bila sen kan. And I am very happy with the outcome of my conversation. Ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ n ka kumaɲɔgɔnya jaabi la. Ni ye n bila sanfɛla la k'a lajɛ Ameriki faamayaso Maison Blanche bɛ foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Biden ma. A ye dɛmɛ mun don AGOA ale lakurayali la ni ale tɛna kɛ Kenya dɔrɔn ta ye tuguni. A bɛna kɛ farafina yɛrɛ de ka ko ye mun bɛ se ka farafina gun ka a jukɔrɔma tonto yaasa ka se ka sugu kuraw olu ka sɔrɔ an ka minɛn feereyɔrɔw la yaasa baaraw ka se ka dayɛlɛ an fɛ yen. An kumana fɛnɛ bolodiɲɔgɔnma kan fan fila ni ɲɔgɔn cɛ ni nafolobatigiw bɛ se ka na nafolo don cogoya min na an ka jagow ani ka an ka jamana tagaɲɛ koyanw la nafaba de b'olu la. Sɔgɔmada in na n kumana ni Ameriki jamana ka cakɛda min bɛ jago kan ani Rebecca Miano ni ale y'u ka jago minisiri ye. An tilala k'a fɔ an bɛ kan ka fɛɛrɛ camanba de bila sen kan yaasa Kenya minɛnw olu ka se ka Ameriki sugufiyɛw sɔrɔ i n'a fɔ an ye bɛnkan an y'a kɛ cogoya min na ni farajɛ jamanaw ka keleya tɔn ye.
n'o Union Européenne ye yasa jago an'u ka sugu sɔrɔli u ka se ka nɔgɔya Kenya minɛnw ma ne kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ko bɛ kan ka taga cogoya min na ka d'a kan nin bɛna se ka kɛ jago sɔrɔ sira fɛɛrɛ kuraw de ye minnu bɛna dayɛlɛli kɛ an ka minɛnw ye with what we have done on expanding trade opportunities. Ayiwa an bɛ laɲini k'aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an sera an ka jɛmu kan camancɛ an fanfɛla la an b'an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na aw ma sisan a k'an bɛɛ sɔn. Rusi jamana ye a sɛbɛntiya kunun tɛnɛn na k'a fɔ k'u ye drone dɔ gosi Moscou dafɛla la ka da a sababuya kan fɛnɛ u y'u ka pankurun jigiyɔrɔ datugu l'heure kelen ɲɔgɔnna la yaasa ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan o waati kelen fɛnɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko fɛnɛ Ukraine marakɛlaw olu fɛnɛ ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ye drone dɔ fili dugu dɔ kan u ni Rusila dancɛ la n'a dugu tɔgɔ ko Oriol awa a sen fɛ u y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ kelen fatura ne ka tila ka mɔgɔ 3 ɲɔgɔn jogin kosɛbɛ ka tɛmɛ halisa ne kunnafoni ye dɔ farala sanji fiɲɛ kasaramaba min n'a a wulila l'Amérique kɔgɔduguyan fanfɛla ninnu na don tɛmɛnen ninnu na ayiwa a sababu la a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 21 de tun fagara dɔ farala o jate kan jateminɛnaw senfɛ ayiwa o waati kelen fɛnɛ na waati yɛlɛma fiɲɛtigiw olu y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko fiɲɛ in kun dalen bɛ l'Amérique kɔrɔyan fanfɛla marayɔrɔw kan Mohamed Touré ale bɛ a lase an ye an k'a ka kumakanw lamɛn. Don fɔɲɔbaw dɔw ye jamana woroduguyanfan kɛnɛbaw dɔw minɛ k'a daminɛ Texas kɛɲɛka fɛ ka taa kɔrɔn fɛ ka so ni fɛn sɔrɔ caman fiɲɛ u siraw kan o waati nin bɛ ka weleku a fɛ ka taa Atlantique kɔgɔjida fan fɛ sanfiɲɛba ani fɔlɔnkoto minnu bɛ se ka kɛ olu bɛna kɛ tɛnɛndon wula fɛ ka bɔ gunbaw maraw la ka taa jamana worodugu ni kɔrɔn fɛ ka kɛɲɛ ni Amérique jamana ka waatiko ɲɛmɔgɔso ye n'o ye NWS ka fɔta ye. Kentucky mara la mɔgɔ 4 sara fɔɲɔ caman kɔfɛ mara ɲɛmɔgɔ Andy Béchard y'o laseli kɛ kunnafonidilaw ka barosigi dɔ senfɛ tɛnɛndon k'a jira k'a jɛya ko u ye dɔ ye ni kɔrɔnfɛlaw cɛmancɛ mara ni koronfura fo kilomɛtiri 65 ni kɔ o ye tiɲɛniba lase kuransiraw ma a y'o fɔ ka fara kan Power Outage US o bɔlɔlɔ sira kan nin b'a jira ko kurante du 165 ɲɔgɔn na ni mara nin kɔnɔ o ka ca ni 100 ye mara bɛɛ kɔnɔ ja kabakoma minnu bɔra sanfiɲɛ ɲininikɛlaw fɛ o maraw kɔnɔ olu b'a jira ko ni fiɲɛba ninnu bɛ bɔ sanfɛ ka so sanfɛlaw yɔrɔw dɔw ci fiɲɛ na ka tasuma don kurasiraw la dɔw fana bɛ sow jira minnu jusigilan dɔrɔn de tora u tilayɔrɔ bɛ dugu ma karagasigilan dɔw tora ka jɔ nɔgɔw cɛ Arkansas kɛɲɛka tilebi fɛ mɔgɔ 8 bɛɛ sara waatijugu kosɔn mara ka kɔrɔtɔko barada ka kumalasela dɔ y'o fɔ AFP ye tɛnɛndon sɔgɔma sibiridon su fɛ Texas kɛɲɛka fan fɛ fɔɲɔba dɔ ye mɔgɔ 7 faga ka kɛɲɛ ni lakanaso ka fɔta ye ani mɔgɔ 2 sara Oklahoma tilebi fɛ fɔɲɔba wɛrɛ kosɔn fɔɲɔba n'o ye waati cogoya dɔ ye min bɛ mɔgɔ kabakoya i n'a fɔ a bolomadali ka gɛlɛn o ka teli ka kɛ Amérique jamana la kɛrɛnkɛrɛnna jamana camancɛ o n'a wuruduguyanfanw la. L'Amérique cɛbɔ filaw Joe Biden ani Donald Trump olu sɔnna barokɛnɛ sigi ma u filaw ni ɲɔgɔn cɛla la yaasa ka u ka dalilu minnu b'u bolo u ka jamana mara ninnu na lada kalatalaw tulo kan ayiwa o waati olu tulo kan ni waati ninnu na ayiwa Veronica Balderas Iglesias n'ale ye VOA ka kunnafoni sɛnsɛnla ye ale ye ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra kan an k'a ka laselikanw lamɛn.
baro kɛnɛ sigira wa ma sigi o president Biden kɔni tilenna ka fɛla fɔ kaba kabini mɛkalo tile 15 waati la n sera Donald Trump la an ka baro sigi fila sen fɛ san 2020 waati la kabini o tuma la a ma sɔn baro kɛnɛ sigi ma nka sisan a bɛ kan k'a yira a bɛ a fɛ baro kɛnɛ ka sigi ko kura ani ne ni ɲɔgɔn cɛla la o kuma na n ka cɛ an ka tɛmɛ n'a ye waati fila tigɛlen don a kama juin kalo tile 27 ani septembre kalo tile 10 Donald Trump ye a yira k'a fɔ k'a labɛnnen don a kama a k'a yɛrɛ ko fɔ kɛnɛ kan jumadon na Minnesotakaw fɛ yen. I just want to debate this guy, but you know. N bɛ fɛ ka baro sigi kɛ ni cɛ ɲi n b'aw ladɔnniya k'a fɔ n bɛna laɲini fɛnɛ kɛ u ka dɔrɔgutala ka sɛgɛsɛgɛli fɛnɛ kɛ a la a yɛrɛ ka ɲi sa nka n tɛ fɛ a kana i n'a fɔ a bɔra cogoya minnu na État de l'Union ta waati la n'a kun t'a yɛrɛ kalama fiyewu a bɛ fɛ ka mɔgɔw bila ɲɔgɔlɔn kɛnɛ de kan nka a sugandili tɛna nɔgɔya dɛ o kɔni o jɛlen don n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye Joe Biden bɛ aw bolo a kɔrɔbayara Scranton Pennsylvania sigida la a bɛ wuli ka jɔ la fantanw ye su ni tile a dalen bɛ baara kɛ ko ɲumanw la ne danbe ye Donald Trump ye jamana firila de ye a bɛ fɛ ka mɔgɔw bila ɲɔgɔlɔn kɛnɛ de kan nka a sugandili tɛna nɔgɔya dɛ o kɔni o jɛlen don n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye Joe Biden bɛ aw bolo a kɔrɔbayara Scranton Pennsylvania sigida la a bɛ wuli ka jɔ la fantanw ye su ni tile a dalen bɛ baara kɛ ko ɲumanw la ne danbe ye Donald Trump ye jamana firila de ye yɛrɛ kofɔli kɔrɔsigi kɔrɔ Mark Luther fɛnɛ ɲiningale ABC jakanso kan ye a ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni cɛbɔ fila ninnu ka sɔnni ye u ka barokɛnɛsigi ninnu ma ye nin ye hakilina jigin taabolow de ye Donald Trump bɛ sarankaniw kɛ siɲɛ 3 miniti 90 ɲɔgɔnna la dɔgɔkun kɔnɔna na a ka jaabi di kunnafoni cɛnsɛlaw ma ka suma nin ye gɛlɛya dɔ de ye Biden bolo jama tɛna sigi barosigi kɛnɛ nin kɔnɔna la yamaruya bɛ CNN ani ABC jakanso kunnafonidilaw kɛnɛ ɲɛmɔgɔya bɛ kɛ minnu bolo la ka mikro tugu cɛbɔ ninnu na ni ɲɔgɔn lamɛnbaliyaw bɔra a la barosigi in kun de ye ka kalatalaw lasɔn u ka hakilinaw kan sani novembre kalo cɛla la June Spearman politiki kalanfa sanfɛ kalanso Université Roger Williams la Trump is particularly good at focusing on the negative aspects of his Trump bɛ se a fadenkɛ lakarilicogoyaw la a fɛ ko ba tɛ barosigi hakili la Biden kɔni ale bɛna lajɛ ka sinsi kɛ gɛlɛyaw ani sɔrɔ nasira baara ɲuman minnu kɛra kan madala ne a bɛna na i da don Trump ka kolankolon nuna yaasa cɛbɔ fila ninnu kumakanw bɛ se ka yɛlɛma don kalatalaw ka hakilinaw la waati tigɛlen nafa ka bon kosɛbɛ John Foster ɲininikɛla American Enterprise Institute la an y'a sɔrɔ Skype kan When you get close to the election and many voters ne kalata nin waati sera k'a sɔrɔ kalatalaw hakili ma se ka jɔ taabolo ninnu fɛ barosigi nin makɔnɔnen don kosɛbɛ sabula a bɛ se ka yɛlɛma don u ka hakilinaw la yaasa k'u ka kalatalaw lasɔn u ka hakilinaw ma cɛbɔ fila ninnu ka yɛrɛkofɔ baaraw bɛna to sen na fo ka se novembre kalo ma san 2024 l'Ameriki jamanatigi ɲini kalataw bɛ waleya wagati minnu na a bɛ fɔ kɔmiyaw ma de ko ɲɛ naanitigiw u bɛ fila kɛ ka duniya lajɛ fila tɔ u b'o kɛ ka siya kɛ fɔlɔ la danayaba de tun dalen bɛ ɲɛmɔgɔ ninnu kan kosɛbɛ donc ani seko kɔnɔna na ayiwa Alain Amosi ale ka laseliw olu taara bɔ a kan bi ale bɛ VOA ka kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan awa an k'a ka sɛgɛsɛgɛliw lamɛn minnu mana bɛ bɔ Yusuf Kone fɛ Donokan fɛ ani kalamaw ni dɔnkilidaw ni ka fini jamaw dɔ ni muso ninnu ka nangɔbɔgɔmɔgɔw yɛrɛ la n'o bɛ ka yala Amerika tɔgɔda siradaw la min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔrɔnya fan fɛ o bɛ nangɔbɔgɔw firi dugu ma walasa ka dugu lakana olu de bɛ wele ko kɔmiyaw sigida labarali la hali n'a taara sɔrɔ k'a fɔ maaw b'o magɛn ka dɔgɔya bidon na ajuwa min suma fɛ min y'o dɔ ye kabini san 16 kɔmiya nafa ka bon kosɛbɛ Je suis fier d'être combien parce que si je sais que je ne bɛ waso ni kɔmiyanya ye sabula ne b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ adamadenw ka ɲɛnamaya de kisi awa ni se tun bɛ ne yɛrɛ ne tun bɛ n'a ɲini Eta fɛ k'a fɔ a ka banabagatɔw dɛmɛ walima ni se tun bɛ ne yɛrɛ tun bɛ fila ɲini ka taga dɔgɔtɔrɔso la walasa ka fila di banabagatɔw ma nka u b'a fɔ k'a fɔ anw ye subagalen c'est parce que les gens nous traitent de sorcières. Kɔmiya ye mɔgɔ ye min ɲɛ dɔnniya ka bon kosɛbɛ fura ani yiridɔn na filɛli ni furakɛli kɔfɛ kɔmiya se bɛ dugu kunka ko bɛɛ lajɛlen na masa walima ɲɛmɔgɔ si tɛ sigi kɔmiya kɔ awa u ni kɔmiyaw de bɛ jɛn ka baara kɛ awa u ka mara bɛ kɛ kɔmiyaw ka dɛmɛ kɔnɔ nin bɛ anw degun kosɛbɛ sabula nin ye anw ka laadakɔrɔ ye anw bɛnbaw ye minnu kɛ nka dɔw de y'a kɛ bi fɛn ye fɛn min bɛ tɔɔrɔ lase adamaden ma muso bayirika de bɛ Côte d'Ivoire jamana na ani Ghana minnu bɛ kɔmiya ye i n'a fɔ baara bɛɛ lajɛlen f'i ka kalan na de awa panka cuntan la
maa o maa y'a kanu ka kɛ kɔmiya ye hali ni jinɛ t'i kɔ i bɛ kalan baara la walasa i ka sigida dɛmɛ. Une personne qui est intéressée. A ka di mɔgɔ min ye i bɛ kalan bana furakɛla ni ka furaw yɛrɛ la awa i bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ni fura dilali ɲɛna i bɛ banaw ye ka se ka adamadenw dɛmɛ hali n'a sɔrɔ jinɛ t'i kɔ nka o bɛɛ n'a ta jinɛtigiya bɛ dɔ de fara i ka se kan bana furakɛla ani adamadenw dɛmɛni na. jinɛtigiya taamasere mana ye maa min na i bɛ kalifa kɔmiyamatigi dɔ ma walasa a k'i kana k'i dɛmɛ walasa i bɛ se ka i ka jinɛw mara ɲɛ min na ni k'a nafa sɔrɔ ka tanaw to yen ni ka kalan caman kɛ walasa i bɛ se ka kɛ jinɛtigiba ye ɲɛ min na. kabini ne ka denmisɛnniya wagati jinɛw ye ne ta awa o ye n sɛgɛn kosɛbɛ n tun bɛ bana wagati bɛɛ nka bi ni tumana min na o taala ni ne ye mami aboso fɛ ale min ye kɔmiyaw ɲɛmɔgɔ ye a ye n dɛmɛ kosɛbɛ ka furaw jan awa a ye n kalan bi n ka kɛnɛ foyi tɛ n na n bɛ ala ka n ka baaraw kɛ ni jɔw ye fura o fila n'a y'a jan ni n y'a kɛ adamadenw na o bɛ furakɛ ne tɛ tɔɔrɔ lase mɔgɔ ma. ɲɛtaa ye kɔlɔlɔ min lase communicateur ma o kɛla sababu ye ka kalanso dɔ dayɛlɛ kabini san 1992 kalanso min bɛ wele centre initiatique de comia anoiseau n'o bɛ Côte d'Ivoire kɔrɔɲɛ fan fɛ o kɛla ministère ka sariya kɔnɔ kabini san 2014 o kalanso in bɛ kalanden 20 ɲɔgɔn ta san o san k'o kalan san 3 fo ka taa bila san 7 ɲɔgɔn na walasa comia dɔɔni kana tunu. Alain Amonchi, VOA Bambara, Abidjan. awa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Senatolantan bunagun kan farafinagun kan Coupe du Monde ba fɛn ngoni wɔɔrɔ ɲɛbila ɲɔgɔn dan éliminatoire ko don u tile sabanan ani tile naaninan hukumu kɔnɔ Mali bɛ Ghana bisimila juin kalo nata tile 6 san 2024 na Bamakɔ tile 5 kɔfɛ juin kalo nata tile 11 Mali bɛ bisimila Madagascar fɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen o siratigɛ la Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chel ye senatolantana mɔgɔ 28 sugandi minnu bɛ na u ni yɔrɔ ta a ɲɔgɔndan 2 la o tɔgɔw dantigɛlen filɛ gardien de but cɛlikɔlɔsilaw o mɔgɔ 3 Jigi Jara Young Africans Mamadou Samassa Laval Ngolo Traoré Stade Malien de Bamako défenseur o kɔfɛmanw o mɔgɔ 9 Falaye Sakɔ Montpellier Boubacar Keki Kouyaté Montpellier Modibo Sagna Montpellier Sikou Niakate Braga Daouda Guindo, Red Bull Salzbourg, Abdoulaye Diaby, Saint-Gall, Salim Diakité, Palerme, Amadou Dante, FC Zurich, Mamadou Fofana, Amiens, milieu de terrain, Tchaman, Omorolonfla, Amadou Aïdara, Leipzig, Djadje Samasekou, Cadix, Lassana Koulibaly, Salernitana, Kamori Doumia, Brett, Mamadi Djambou, Red Bull Salzbourg, Mohamed Kamara, AS Monaco, Alou Dieng, Alali, attaquant ɲɛfɛmanw o mɔgɔ 9 El Bilal Touré Atlanta Bergame Moussa Sila Po Nene Dorgeles Red Bull Salzbourg Lassine Sinayoko Agi Auxerre Youssouf Niakate Bani Yas Adama Malouda Traoré Ferenc Varos Sekou Koita Red Bull Salzbourg Mamadou Kamara Keviyi ani Boubacar Diarra Joliba Athletic Club VOA Bambara Torola Bamako Siyaka Traoré Kala Selido. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. ayiwa an balimaw a y'a faamuya k'a fɔ ko nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoni ninnu na k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ kunnafoni ninnu sɔrɔ an ka pajiw kan bɔlɔlɔsira bɛɛ lajɛlen fɛ belebeleba n'o ye www.voabambara.com ye ani an ka pajiw kan YouTube, Facebook, Instagram olu kan awa a k'an bɛn waati wɛrɛ.
rocking with the best.